votre artiste Kara disait donc il y a un film à dame n'y a décidé qu'une vidéo kunguruni ke ka ke kunjumena c'est pour ga ira an kanu mɔgɔw la ko tiɲɛ yɛrɛ la film me ga lajɛ yɛrɛ de mais problème ye jumɛn ye film me ga lajɛ mais abonnement tɛ ka yɛlɛ n'a fɔra k'an ye nin film in daminɛ k'an to 90 000 abonnés la halisa an b'o 90 000 kelen kɔnɔ an b'an ka 100 000 trophées sɔrɔ fɔlɔ hein donc du coup a ka d'an ye fɛn fɛn n'a b'u ka film lajɛ n'aw abonné tɛ an b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné n'aw abonné a ye j'aime ta film me vu ba kɛ mais j'aime tɛ tɛmɛ 1000 kan e m'a ye donc du coup a y'a abonné a ka j'aime ta o b'an dɛmɛ kojugu donc n tun bɛ fɛ k'o de fɔ a ɲɛna fɛn fɛn nin film daminɛ de n b'a dɔn bɛɛ b'a ye fɛn fɛn kɔni ye film in lajɛ aw b'a ye donc a ɲinini dɔw fɛ aw bɛɛ ka abonnement ta fɔlɔ a y'a mɛn a y'a abonné a ka j'aime ta a ka cloche digi merci. Also, wow, basi, wow. Aw sabia? E do maka do de asa. Aw en termes de do. E termuso. Aw. Ndoko ni te chen fanyana. Aw en termes de do. Absa mana folo e kana absa ni ngali ke termuso mu meni absa nyonche. Aw ay nyongo sura kena mane wa en termes de do. Ni ma chen fanyana, ni ma kule ka faki binanka. Ni ma kule ka faki ezoe ka tikena. Ite chen fanya mu meni absa ke. Ay fen do drone banche wa, chin do drone banche wa. He, ni ma chen fanya, ni ma mana kanda blaka chen fanya. Me sasiri kula sa mu meni absa ke. Ni ma chen fanya, ni ma kule ka faki binanka ka tikena. Ne po ngam chin do banche? Sabra be Aisha ne sabra be Joshi kana Ite chen fanya ka mana kanda blaka. Ne ba kena kule wala mina chen fu. Ina usa ame nyongo feri. E nyogona bla horoni. E ba flante absa e. Absa e kanu nyogoy. Absa. Absa. Ha. Na. Nindu ntia. Wallahi nindu guno bebe ko nindu ngona ni ala na kira sonama. Atene ga ne. Absa ko tere. Mena le sa mena. Eke laje. Sa khora na buka sa. Kan wona. Kana fa ko jene ba ko nire ni ejoy. Etendo ite kalabanci ya dabla etendo e absate miri de ete miri eni ala na krete ni e kan nyogoy amana enyi ngali ke saka fa ne be nyogo fer ne anete nyogo fere abe chela korono nyora ko to asigi ndari na ya Joshua ngasa kita ne den doyete ite kuma ni makuma mi kujuku kila sansa abe nyogo fer te nyogo Ne ba ne abe fo ga bawo. Ne ko akira tugodi e duma Jeff tuguni manga mune bi ano e Johnny ne den doyete jume jume absa kamale ne do a kamale ne do jeni nana nyi no yo fere da no adale ma ko ka be nyogo fer a ko de ko le ni absa be nyogo fer e dogo ke de fleni na e ma miri ni nyogona meleke ni kana e nyini ngali ka ko e kamale oye e ba kuma sulisa absa wallahi ni no ke te ka kuma suli du ngone anno du ngara sunguru ba marawra de kara kamu wakante wallahi bonya goro du ko ni bi chef di so du ko ni be ka sunguru ba marawra wallahi msikata Ne fa. Okay. Kambe. a grand sœur tiɲɛ la yene kuma suli de karamu akili ayi chani me kulenga da sa odore ta tore jisma ne gere kunyene minere ne wardi da ma nyana ne maka jisma sanadi ma ne fina gumum chai fune anga yorobe yala ja alo fle seberi no da fuite ne ni chai karamu e re nyabe kula san dogo njugu grand sœur sinon Bamako demsen nous filɛ jeune nous filɛ u tɛ tugu foyi kɔ u kɔrɔmuso kɔ ani u ba filanw ayam tato ye ni i tɛ kulonkɛ nasugu dɔw dabila ninnu fɛ i janto dɛ ninnu tɛ kulonkɛ dɔn dɛ awɔ ɲame problem n'a fɔ kambe Aisha naam
Ne presse na. Ma presse nu te njogona tuguna. Jo. Absage. Aka yang tami bila dala. Amaro le boy ni malo bi kana fon fe e sale be kangu do kangu be baga tamaga kolo surti mana na bagali ma la ila ki jonga we kangu era mo ngom yele kele yele kana ndo bolo la bi. Allô Lebo, ça va? Mais mon kosugure gani kana fon fe mo wa ko wa gele ka dabla Aïssa ma se yoroma ka dabla to godi enne re kun bena appartement ko re kan kun ga tan shenglo kun wa sani ne sa ayi kana na dimisa mume fanta ma gele burburun do be mbulo an nyongo sura nga yoron na ami nyongo yorom awo mi mbulo mo dima kana dimisa edimna awa nga nyongo sura ino problem fetala o bijun ngena okay kada to adimisa ni dimna ne goro manno okay merci kambe ko fe Kamu? Akaramo. Oi tata. Kamu an so kon. Era sura. Mata bararo la minabi. Ne mata bararo la ne sura no ngome fena wasara edara. Agara chori. So meneno. Muna? Gardien bari bana. Yoro gardien entreprise gardien. Awo o babana o betara jananja ke ngorola. O jananja e severe. Acha ngila. Amina. Mai badala. Ay ngasa jang. Amina dai. Mais kangu o agin la nyela directeur fere. Awo. O be barakelo yere tindo nyogona. Ayre ko ne bi segata. Ya sinne temento ne ba fuli ke. Ebe foli ke. No o nyana ko jugo. Aywa ne bitana na fa. Ka clair. Amina arabi. Kame wala. Iti mo so ka iga kala na ishengele. Bon, OK, nyafa. Awo, ajole me dala dina ko. Acha. Mone be ebigi tukutuku mo be fga mone fo yana. Foi. Ne bana ni bila dali dagi. Ebiga na ne bla dala de. Ne nye wala ebigi koli ne lo. Ne fga do mi ne be ngania do de bi kono. Ibi fga kuma do de fo. Ni war ko no war tembolo de. Ni ne man kole furugela ni ben kole jona sa. Furu kunye muye. Ti ka tindo furu normal no nche ani hine ani makari. Ebe hina ni makari do. Iti jonga kuma gelen doron. Nte fga na so manga menga duko na no. Ay fara kangu ngana na so abuga sama de. Iklumena. Maro ni fera fini. Na do kuma do bi fga fo. On ne ga docteur so rendez-vous. Warte ne bolo bi ki ga ta rendez-vous la ne o fe na mena war futi ne bolo bi nya do war ko bala ni baro ne ga dengu na fa fuite ga mbion wallahi mais ne be ala de dil alistala ka din furun gele ya noya a bebe ala de bu yara bi ala ka din man la ka seni Yafama de ma daba kama. Kamu meni fene muyi. Neki mangika yafama ma daba kama. Yafama ko maro ko yante jibon ro koni. Aisha ifene beka kasate me kono woro kane. Ila jeli ke fure ka soro ka jibo. Ne ko de ngibeka kasate me kono woro kane. Nya jibo e kan jota la ngika yafama belebe ala ko abeta nto abeta. Mana ne beka yafa de le fefe go siranya de doa. Nya kila nya je e ko mu. Mana teme ne ka dadla. Ne ma fe ngika dawara bo so indala muni yante kile.
I kan ka da tɛmɛ ni haramu ya ne m'o fɛ ɲɛna ne mun kelen de k'i la jɛnatigɛ la n ye mun kelen de k'i la so in kɔnɔ ya kan ne ko fɛn bi ni fiɲɛ bɔda dɔ de cɛ kan e bɛ se ka kɛ ne ni fiɲɛ bɔ da cɛ e bɛ se ka kɛ ne ni fiɲɛ bɔ da cɛ n'i kɛra ne ni fiɲɛ bɔ da cɛ i jɔlen filɛ cogo min a tɛ kɛ ten tɔ mɔgɔ malo bali siri tigɛlen ne bɛ ka fɔ k'i ka yafa e fɛ ko ne siraɲɛ de don wa ka n'a fɔ papa kana dɛ e ni k'i sara ka ko kɛ ta bɛɛ la ala k'an bɛɛ sara mɔgɔ malo bali siri tigɛlen e ka nin lajɛ ne mun ko la n bɛ ji kɛ ka e bɛ se ka mun kɛ e k'o kɛ sa e bɛ se ka mun kɛ n y'a kɛ n y'a jɛ n bɛ k'a fɔ k'i ka yafa e fɛ ko siraɲɛ de don wa nantankolo barika bannen ma fu ma piripara fugari kɔrɔ jugu sago a lajɛ bɛ cɛ t'i fɛ i tɛ taa ka bɔ a ka du kɔnɔ ten sa fa b'a kɔ jan ka tagama ka bo wɛrɛ in wele k'a kɔfɛ sa e fɛ k'e kelen de ye bobaratigi ya an bɛɛ bɛ se k'an ta wele kun mɛ adamaden i si mana se wagati dɔ la kɛ i yɛrɛ dɔn bɛɛ i yɛrɛ dɔn mɔgɔ mulo bali siri tigɛlen nantankolo pogolo dabakala jugu sago kɔrɔ ne tɛ foyi fɛn ɲɛna e bɛ taa ka bɔ nin du in kɔnɔ walahi e bɛ taa ka bɔ nin du in kɔnɔ ne bɛ taa ka bɔ nin du in kɔnɔ hali mɔgɔ t'a fɛn ɲɛna ni ne ko k'e nege bɛ ne na kɛ wala n ya nkalon tigɛ karamɔgɔ bɛ na bi kɛ karamɔgɔ b'a ɲɛna ta e ni ne na a k'i labila a tɛ fɛ i ti daga kɔnɔ fɛn fɛn e tɛ bɔ daga da la o kumana mun kɛra a b'i labila bi ni ala sɔnna ma m'i sɔrɔ ka ɲɛ n y'i jɛ n y'a dabɔ a kama yɛrɛ de hali ko k'i tɛ kuma du kɔnɔ kan mun b'i bila kuma n buramuso a kɛra cogo di kan tɛ kan b'a la minɛ kan na tora to sisan nɔ ka ji bɔn kan e ne ɲigin cogo la de ban o ye kɔrɔlen ko kan ta tɛ bɔ a la hali sisan ne ni kan bɔra ɲɔgɔn cɛ ne yɛrɛ bɛ t'i yɛrɛ ma don ne n'a bɛnna k'a ka jisuma san ka diyan nɔ ne ye n ka yɔrɔ yir'u la ka kulonkɛ k'o fɛ ko n cɛ o nana ka na ne ɲininkali kɛ kan bɛna diɲɛ jɔ ne la kan mɔgɔ bɛ baga taama ka kɔrɔ surtout o kelen ka na ne ɲininkali kɛ kan la yan nɔ a kɛra kunajɛ karamɔgɔ de bɛnna n'a ye fɛnɛ bɛ min f'i ɲɛna yɔrɔ denmisɛnnin ninnu tɛ kulonkɛ kuma dɔn sisan nɔ n'i y'a f'u ɲɛna ko n cɛ a bɛ k'u hakili la ko sisan ne bɛ kulonkɛ de la fɛ o sisan denmisɛnnin ninnu filɛ nin walahi ta b'u tigɛ kɔnɔ ka yala de ne bɛ kulonkɛ de la fɛ koyi k'a fɔ ko e n cɛ sisan denmisɛnnin ninnu fɛ kulonkɛ de dɔ u bɛ tanga ta ka bɔ mɔgɔnifin kan yɔrɔnin kelen surtout kan e bɛ kan dɔn kan ka ko yɛrɛ ko tɛ dɔgɔya kan ne kɔni bɛ kan dɔn i kunajɛra ko a ma jikalan s'i ma kɔni jisuma o de ka gɛlɛn bila da la de ne o kɔni tɛ ban k'ale m'a daba kama n'o kɔni ye dabɔ nin kama k'ale y'a jɛ ko ne bɛ se ka min kɛ ko ne b'o kɛ a to yen n'a kungo ye fɛn bɛ ko a la min tɛ mɛ hali ni ko k'i tɛ kuma i tɛ kuma cogo cogo la kan b'i poussé k'i bila kuma la kan tɛ sa kan jogo yɛrɛ de man ɲi an sɔgɔma nse dina saba ala ka tile yɛrɛ amina sababu ɲuman amina ala ka laɲini bɛɛ lajɛlen ka baara ko nɔgɔ ala ka kalanko ɲɛ amina yɛrɛ nse dina saba ala ka tile yɛrɛ ala ka garijɛgɛ funu ala ka minanko bɛɛ nɔgɔ bibiya ne yɛrɛ mɛ ye kun bɛ ne tanti ne muso la ka taa ci la de ina ne ma kanga bɛn n ye kana bɔ n ka yala i kun fɛ n ko musoman danbe tɛ yala yala tɛ muso si danbe o ye tiɲɛ ne hali ni e cɛ bɔra e kɔ bi e bɛ taa e fa ɲɛ kun dara nin e b'a kun wolo tanti mari yala dabila i sira furu ye kaban e sira furu ye kaban dɔ dɔrɔn ko cɛ ka b'i ko mari kun y'a ci k'a bari kun y'a ci ani ka sunɔgɔla sunna ka ne yala kɔni man yala tɛ musoman ne fɛ k'i kun taara i ka jankurubaya yala sunguru bamuso ninnu Dina mun ye se yan ne nanu fo de sa ma e nanu fo ne ma fɔ k'e sɛgɛn na se yan Aisha ne ko e tɛ miiri de yan i b'i ka sunguru bɛɛ la i bɛna tila ka den bolo don ne ma kangari da e ɲɛna k'a fɔ ko hali ni Dina nana e fɔ n k'i ka gɛn ka taa ayi Aisha tɛ dɛ walahi e de don e sakɔrɔba sunguru bamuso mun nana i cogo a kan dɛ walahi ne t'a dɔn ko ne cɛ kɔrɔmuso ye parce que i tɛ k'i bila kɔrɔ a place la ni ne ko k'aw tɛ ka ne tɔɔrɔ walahi n y'a nkalon tigɛ wa sisan kɔni basi y'a bɔrɛ fara kan o tuma ni Dina nana anw kɛrɛfɛ yan o ye crime wɛrɛ de ye ne den de tɛ Dina yan e den don e bɔra a kɔnɔ ta wagati la aw bɔra a kɔnɔ ta wagati la ne jeli don e cɛ joli don i t'i jija i ka kɔnɔ dɔ ta i k'o den wolo ko Aisha ba kelen fa kelen den don ne m'a fɔ k'a fa kelen ba kelen den tɛ koyi nka a m'a wolo de aw m'a wolo bi a m'a wolo sini Dina ta ne Dina kalo 9 kɛ kan e ne de kelen e ni ne de bɛ ɲɔgɔn gɔrɔntɔ kan mɛ ni su ani tile ne bɛ Dina ne woloden kan i woloden yiri wɛrɛ fara tɛ nɔrɔ yiri wɛrɛ la dɛ yiri wɛrɛ fara o ye molobaliya kuma de y'i fɛ kan ni ala i ni mɔgɔ min jɛ balima na a b'aw bɛɛ sinaya kelen ma mɛ e ka sinaya tɔ bɛ ka kɛ kafiriya de n'i ma ni limaniya ta wallahi fabilen bɛ don i la tile kan gɛn kɛ n ko kafiru yɛrɛ dama de bɛ bɛn ɲɔgɔn ma kafiru yɛrɛ dama de ne sera ka sinaya in kun jɛ ye kafiri e sera k'i ka sigi quoi kan jɛ ye kafiri san kɔni basi y'a bɔrɛ fara kan jɛ ye kafiri ne ka n bolo de ye kama kan jɛ ye kafiri n'i man di cɛ de i bɛ kɛlɛ kɛ ne bɛ kɛlɛ kɛ wa ka n yɛrɛ fari garate karamɔgɔ kana ka sɔrɔ n fari garatelen don a di nana ta fugari kɔrɔ bilali a tɛ se dabara tɛ kunna ja ala tɛ se ka da di mɔgɔ ma ka tila ka fanga di ma wallahi billahi
ala tɛ se ka fila nɔgɔya ye sa ka da de ma ka tila ka fanga de ma walayi billahi kan ala tɛ se k'o kɛ a bɛ nin bɛɛ la ha ɲɔgɔn fugaribakɔrɔ fila tɛ ni ne kun ye kanku tigɛ ta bi walayi ni ne kun ye kanku sɔrɔ bi kanku ma a b'a fɔ fali ma ko bɛn ka na ala tɛ se ka bɛɛ nɔgɔya mɔgɔ ye ka da nɔgɔya ye ka tila ka fanga de ma ala tɛ se a tɛ sunɔgɔ ni yɛrɛ la karamɔgɔ kan ka da jogo dɔ bɛ kanku la sa diɲɛ don o don e ne tɛ kɛlɛ ne ni n denmuso tɛ kɛlɛ ne ni kara tɛ kɛlɛ mais don o don kanku dɔ de bɛ ɲɔgɔn na jogo dɔ b'a la sa ko jogo jugutigi bɛɛ ye ne de mais jogo jugutigi don min tɛ bi a bɛ dɔn ne bɛna n ka daga kɔrɔ awɔ buramuso ne yɛrɛ bɛ taa ci dɔ la fɔlɔ amina a tɛ ne ka gagné i t'i ka mulu bali a kuma fɔ tɛmɛ ka bɔ ne kan ni y'a ye ne bɛ ka fɔ n k'i kana tugu nin kɔ ne b'i ka hɛrɛ de fɛ koyi sɛba tɛ fɛn jugu ye ka k'a den kɔrɔ dɛ i ɲɛ b'i tɛnɛmuso in na i tɛnɛmuso in nana a mana foyi la ni sungurubaya tɛ hali sɔgɔmada in na fitinin dɔ nana ɲininkali kɛ k'ale n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ de hali o ma wolo fɔlɔ e ko fitinin a bɛ se ka kɛ o ye aw sɔrɔ dɛmɛ kɛnɛ ma wala a nana a ye baro dɔ nin k'a ko ten de k'a sungurun don k'ale sungurun de ye tɛnɛmuso ye ale musokɔrɔba e ni ala na kira cɛ ale fana kanu kɛ ɲɔgɔn ye ni e de b'a kuma nin fɔ ni kuma nin yɛrɛ ma ne yɛrɛ kulo ma ye a kuma ma ye kulo ma mais ne bɛ k'a fɔ de i k'i farati i k'i tasɔn parce que ninnu filɛ nin ni ninnu ko k'u b'i bolo don sisan e bɛ kɛ a nationalité de bɛ k'e bolo mama kɛ e ye denmisɛnnin fitinin de ye e bɛ ko dɔ kɛ sisan an ka kɛ sisan ni e tɛ yan pepewu jɔn bɛ ne ta ko adamaden kɛ ni ala y'a da dɔ tugu da dɔ bɛ dayɛlɛ ne somɔgɔ baden de bɛ yen nɔ wa ne ka aladeli yɛrɛ tɛ ne ka saga sɔrɔ e ma furu ne ka taa aw fɛ yen aw bɛ dumuni min dɔn aw ka so e b'o dɔn o bɛɛ to yen sa Dina o don na ya mun kɛ ne na o don ne mun kɛ la e de ka taga ne fili butigi da la ka tɛmɛ ni i yɛrɛ ye ni mi fili koyi lan dɔ de kun dira ne ma ne kun t'o plan yɛrɛ ba fɔlɔ ne nana e ɲini yen yɔrɔ la ne mɛ e ye walayi i m'a fɔ ko plan dɔ de dir'i ma k'e kun taara o plan fɛngɛ yɔrɔ la i fɛ k'i tilara wallahi Dina e ma tila ne na fɔlɔ en tant que ne ma e ka baara yɔrɔ ye Dina ne bɛ ko da e kan hali garange to da bawolo kan mɔgɔ tɛ se ka den wolo ka fili fiɲɛ fɛ ten tɔ surtout ne sinamusotigi de ne sinamuso bɛna mun fɔ a denmuso kelen tɛ nin ya a den kɛra jugu sago ye o de bɛ fɔ e ka baara yɔrɔ nafa min ye e a ka ɲɛ maa si ye a bɛ nafa ɲɛ ne mais ne tɛ ka baara yɔrɔ dɔn e bɛ fɛn mun na ne b'a dɔn ni m'i ka baara yɔrɔ fɔ ne na walahi fɛ wari ne b'a haramuya ko n'o san o den ma o wari de la i b'i ka baara yɔrɔ de yira na hali n'i y'a san ka di ne ma wali ne b'i ka wari haramuya walahi ala i b'a dɔn k'a fɔ ko ne ye muso min ye ne ba e bɛ se k'o haramuya wa i bɔnda la dɛ wari haramuya n bɛ taa ci la ka na n bɛ taa Ajaratu fɛ yen ka na n'i nana ka sɔrɔ i bɛ ninnu kɛrɛfɛ subaga ninnu kɛrɛfɛ ni m'i ni minɛ i k'a fɔ ma tu ni minɛ mɛlɛkɛ tatɔ filɛ nin ye sa k'ale bɛ ne ni minɛ a fɔ n bɛ ɲɔgɔn ni minɛ n bɛ taa hali sini ŋɛnɛ ko neminanpo kɔbɔ banamisɛnnin fɛn fɛn n'a bɛ farikolo la nin fura in de b'a kɛlɛ ka wuli ani cɛya furaw o de b'an bolo yan nɔ bi k'a fɛ o donc n'aw mago bɛ fura la a bɛ se ka weleli kɛ nin numéro 94 32 33 03 n'a y'an wele a ka ca Ala fɛ bana min b'aw la a bɛ kɛlɛ ka bɔ aw fan fɛ pewu-pewu. Dina Dina bon tanti kan mami arabe kle de mana mana nga tulu warde mai mana tulu tulu quoi tanti o ko bana ka bane sa ne bɛ ka tulu gilan yɔrɔ min na tanti ne e fari lajɛ cogo min na ka t'i photo yira tulu gilanna na k'i kɛ pe ko tulu min na gilan ye k'ama gilan maa si ye fɔlɔ ni ye tulu in mun a b'i diya ka tɛmɛ hali tubabuw kan e bɛ tubabu ninnu ya a banna ni Dina bɛ ne ni yɔrɔ dɔ koyi o fana o tulu kelen de mun ayi sisan kɔni an bɛ ka ɲɔgɔn faamuya i bɛ kare kɔnɔ a banna walayi bilali alimami boli kɔ tasi fɛn fɛn bɛ yen na n bɛ fɛ a bɛɛ ka bɔ yen a tulu b'an jɛ problème foyi t'a la i ka temps ta i kana pressé ya mɛn ala ne ɲa dɔrɔn ya mɛn tanti wa Dina n bɛ na merci Dina k'an bɛɛ kɔfɛ awɔ k'an bɛɛ tulu tɛ o n'i y'i bila machine kɔnɔ kɛ walayi ni e b'a kalama ne e ka tulu wari don fɛn mun na
wala ni e y'o dɔn e bɛ si bote da yɛlɛ yɛrɛ a bɛ nala ni kila cɛ tulu tɛ n b'i bila izini de kɔnɔ. Ankle. Adaratu. Sama. En famasa. Agada famai. Basfete. Alhamdulillah. Basfete ala. En famasa. Agada famai mene. Ka tun tanto. E me saka fo de tunna. Ere tunna. Alo do na na fe ko e kuntia. Awo ge ne kuntara chila ero do la di. Awo. Ngome boli ngome na laje ni wasore bia. Kan u sigara be no. Masigi ko. Masigi ya. Interesele ere do. Nseri ma basite. Anga soma ke nga koke. Soma ke awo. Sali tara ne soma ke mun fi. Iko mi sali yere ko ni mako ani ere be nyogon do ke sababu ya de ali lasi. Chere la tara ne. Soma ke bara folo fen ke ka dinima. A benyena. Nte se ka togo juguya. Parce que ni ya wor boko do bara la na manye. Ibe se ka kumola. Me atangi iya joro sorala. Ma fo ngwali amdille. Na amfle ni wakati mne na fo sisa. Akobe kan yere kamana gane. Parce que ne tara ni sinam so ka kanali pour que ncheni sinam so se ka bla nyoko na posha muna chere la ke la nu sabatira na kuma do lo be ka gere nyoko na jabe ka to ka na nyoko chela la ne ta fe o yere de ka ke ne be fe aka ta yere de ka boduin kon nana aka ta yere de kara mo nyere de mana daga ke na ko a fe wore de kala ka ta ne ga suma ke gon chana absi aka para ke chulu la yere na baraki ite nisa ya fuma don dola ay nega furuko la ay fura do dinema afura amade lega ani wonji osima fo mais l'état nay ma fa avec friend ameta nyogon fe chen ameta nyogon fe na bitele ni tan soro domina ni sinke donc ameta nyogon fe ni ala sona absere soma ke woni alhamdulillah be se mais sina fum so fana mo sigilen tere et pourtant fana iche mo kansante o fana bala yoro o de chen no absere ya mun fo ka fones nam so sigilen wondo abe ballina parce que ali kuna sen su dugu klafe ne willa ngometa do nyegena ne bala ka dala fini jema bala akeleno ki bugu jine fini jema su fe o kon ten nyuma o jine ma fen ko di ngani ala sona ma ali soma ke ro fo ko ne ka wuli kan joko suno ka mayni jore suno amanogo mi chesidi sinam so ko yara de manogo amanogo ibado ne yare de tesnam so ko fe walla ne yare de nin ta fe mana kan bola ne yare de nin ta fe parce que fe no de doke e te se fe no la lebe so la ne nin sam sen ta be te mais ni ala sona ma ame ko bola na ala sona ma mesra yin awo na ati blasta awo No, you will give it me. No, for the chef be wala. Be sawa. Jausa. Jala kama sawalsa. Biya kene ke wala. Enya kuneno munasa. Che ni wala mena che fengo ke. Ala ne dogo ke re kumale mabofla na le mabonete sega bossa suna ta fam. Che dogo ke toyi. Kando na do ido wa kanyana. O beda blasa ngone ga jelle dem waru ko to folo ban o may dimna ne dimna ga ko salama kana dimisa ika ko salama ga nege bo abaga nege bo de wallahi o pi fana ne to fe ibi do kitene do ni ne mo fo ne be nyere boto ko di ba do la farali ga wallahi ko me ngunda ga shango no suna ma ga duga to me ga bo wallahi ay shore ha ba do o mo go te ko regala mo go te ko musura ko gensadi ni gara gensa fe ibi ko be ku shore ge yi kana tan fino ama go be ne mo go be jenye fenfela wala ma benye no bo ma fo kam ta apartment na ta ge war go nyana go mo go war mi wo go ajodi ma washigi washigi ese abubo ate washigi bo o jole be ese wa woro de ni wa woro de ore bene bulu yan shuina che côté awo o je suis à 22h awo qui sur appartement awo problème sinon meta plan wala de OK problème wala ngi se ga go sinon jara to baro de ke si ala kama sanka ta plan wala sa wala mina kune plan godi mi ta plan wala wo ne na mi wole wo
Tsunami sur l'appartement, na wele dere tsunami sur l'appartement na. Be o ya ke to go be. Ala te baro don ke. E baro ngo kununga kala baro masani shufela tansi ka nyogo yo kwa. E baro kizurna kona ma wele mi sur l'appartement na shuna. Je suis ndjara ya. Mita quoi. Mita. OK. Je t'aime. OK, merci. OK? Koko, nemnampo, kobo, banamseni fɛn fɛn n'a bɛ n farikolo la, nin fura in de b'a kɛlɛ ka bɔ da, ani cɛya fura, o de b'an bolo yan ka bɔ. O donc n'a mago bɛ fura la, a bɛ se ka weleli kɛ numéro 94 32 33 03. N'a y'an wele a ka ca Ala fɛ bana min b'aw la a bɛ kɛlɛ ka bɔ fan bɛɛ pewu-pewu. Madame patron muso bɛna marché ba di ne ma bi sa. Sufi, an ko kuma to. I ye fauteuil min dilan, a fauteuil man ɲi nɔ. I ka fauteuil in falen, soit i ka n ka wari di yan. Donc n na kun ye o de ye. Cliente, e k'a kɛ ten k'i sigi. Ayi ne ma sigi. I ma sigi yɛrɛ wa? Ayi ma sigi. I ka n ka wari di yan ou bien i ka t'i ka fauteuil ta. Awa. A bɛ cogo di? A bɛ cogo di? Somɔgɔw dun? Mɔrɔ mankan cayalen yan dɔɔni. Awɔ, n ka cliente de don. N ka cliente de don. Ne ba a ka di kɔni. A man di dɛ. N ka cliente don. Ayi e ni jɔ sa. E ka kɛ to nin terikɛ e ka taa. N yɛrɛ b'i sɔrɔ. Sufi ne tɛna taa dɛ. Ou bien i ka t'i ka fauteuil ta ou bien n ka n ka wari di yan. Cogo di n bɛ taa? I bɛ n ka fauteuil dilan fɛn mun ma ɲi ko ne ka taa n tɛ se ka taa sa. N tɛ se ka taa. Ayi sa ne fa n ka nin kuma in to yɛrɛ dɛ. A ka n ka wari di yan soit a ka taa ka fauteuil ta. N bɛ se ka taa cogo di? Deli sa n lamɛn ha. Tiɲɛ don. Dɔ kɛra sa. Sufi a bɛ ka min fɔ o ye tiɲɛ e ka cliente de don. Kana so i ni cliente i ka se nin yɔrɔ la sa. I y'a faamuya. A y'a fɔ cogoya min na han ne yɛrɛ bɛ kuma a fɛ an bɛ taa solution ɲini i ka fauteuil in na i y'a mɛn. Ne fa don o don kuma bɛ n bɛ na yan nɔ n b'a kɛ ni nɛgɛ ye a tɛ ka sɔn ka n ka da ye. N y'a faamu awɔ. Ne yɛrɛ de bɛ ka kuma ni ye. Awɔ n y'a mɛn. I b'a kɛ ne bonya kama i bɛ taa. Awɔ. Ne yɛrɛ bɛ kuma n'a ye. Ti ka fauteuil in na i y'a mɛn. N y'a mɛn. Merci. I bonya kosɛbɛ sinon. Cɛ a dun kɛra cogo di? A filɛ mɔgɔ ka paranti t'i seere sinon Usumani bɛ se ka nin seereya. An taara nin ka fauteuil livrer a bɛ nin ka kalo 3 bɔ. Kalo 3 ko k'o ta ka n'o ta k'o falen tuguni. O ye baara kɛcogoya. Il fait autre ou m'a utilisé. A y'a utilisé a fauteuil yɛrɛ sabu taa sɔrɔ fauteuil yɛrɛ t'e ta ɲuman ne bɛ t'o ta cogo ka n'o falen. A y'a ye dɔrɔn fauteuil kɔrɔla a bɛ fɛ ka ko wɛrɛ de kɛ ka fɛlɛ kɛ ka na fauteuil falen kura la. Donc fauteuil yiri kun ma. O kana falen fu la. Kan joli foyi yɛrɛ t'a da. I b'a dɔn ko jamana yɛrɛ de man nɔgɔn bilen yan. Bolo baarakɛla kɔni bɛ taa de. E ni fana bɛ kɛ? Aw de yira nin na. Ayiwa nin kɔni i yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ nin na cogoya min na n'i y'a dɔn a tɛ fɛn tiɲɛ ye Sufi han a ka baara kɛ k'a d'a ma o ka fisa ni mankan ye. Nka kara ne bɛ ɲininka mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na yan n'olu nana fauteuil dilan ne ye nin diya nin na ni n taara ni nin a bɛ tila ko k'a falen mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na ne bɛ se k'olu ka fauteuil falen waati bɛɛ ten fu wa. N b'a fɔ de bɛ nin gɛlɛya de kɔnɔ matériel bɛɛ sɔngɔ ka gɛlɛn ne mana taa ka fauteuil ta a bɛ n'a falen fu fini min filɛ nin ye ne tɛ se ka taa nin san fu. Gari min kɛ ka nin kalan don yiri min bɛna don a la tuguni i bɛ taa sɔrɔ hali denmisɛnninw yɛrɛ cunna ka yiri kan k'a bɛɛ kari ne de bɛna jɔ n'o garanti o a tɛna wari di o wɛrɛ ka bɔ a la katakata ni bɛ taa ta ka taa bila a bɛna wari bɔ ni nin diyara ale la a bɛna o k'a bɛ ko wɛrɛ de kɛ n'a bɛ fɛn fɛn kɛ a k'o kɛ e k'i da bɔ ne n'a cɛ bɔ ni yɔrɔ yɔrɔ ka da ye ni polisi b'ale ka bila i la a kɛ. E kana dusu n b'i deli han a lajɛ nin ko i bɛ se k'a kɛ ji ɲama jɔlen i la cogoya min na i y'a mɛn. N kɔni bɛ fɛɛrɛ kɛ a ye sinon kana to n b'i deli ala kama kana to nin ko ka se yɔrɔ jan muso ko ko man nɔgɔn. Mais ne bɛ u t'a dɔn de ka u tɛ tiɲɛ kan dɛ fo ni ko tiɲɛna tuma min na dɛ bon n'a tiɲɛna don a bɛna tiɲɛni bɛna k'aw bɛɛ kunna nin bɛna taa kɛ fangalata ye sisan aw bɛɛ bɛna dɔ sɔrɔ a la. Ayi ne yɛrɛ sigila ni fangalata kama n'a bɛ kɛ mun ye a ka ko ye a ka taa ne datugu ne yɛrɛ tɛ se ka datugu nin kan yɛrɛ parce que n bɛ tiɲɛ de kan. N cɛ ne yɛrɛ kun mago b'i la mais n bɛ taa ka na i y'a mɛn i ka baara kɛ a y'i ka baara kɛ n bɛ taa ka na i y'a faamu i ka baara kɛ n bɛ taa ka na mais i jija i kana nin ko in kɛ mankan ko i ka solution ɲini a la dɛ n bɛna taa chantier kura dɔ la
ye chantier ni ka cɛ a bolo ɲɔgɔn bolo kɔni awɔ a yɛrɛ de ale yɛrɛ de wele n y'a faamu ala k'a ɲɛ ka d'a ma a fɔ ala k'a ɲɛ ka d'a ma a kɔntana dɔ in na kojugu yɛrɛ mɔgɔ ɲɛnama ba de don walayi nka kanku yɛrɛ ka baara ko in dun a bɛ ka taa a ka fisa a bɛ ka taa mais bi yɛrɛ a ma taa baarayɔrɔ la ko u ka patron k'u ka gardien dɔ ba banna donc patron bɛɛ libéré k'u ka taga taa sama ala ka hinɛ a la ala ka hinɛ a la n y'a faamu awɔ k'an bɛn Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinea. Donc aga blog kuna sisan i jonga ɲɛfɔ aga famille. Donc Sinea ale ni fantaya ni ala sonama o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour amo o jɔ fɔlɔ o bɛ dans épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao.